want to be free. Farafina, aka laɲini, anaka hami, anaka cɛsiri, o ye ka balo a yɛrɛ ba fɛ ka balo cogo min. Ka ɲɛnamaya ko latigɛ a yɛrɛ nin kantigɛ cogo la. O dusu ɲuman, o fɛrɛ ɲuman, o hakili ɲuman. Ala k'o di aw ni an ma, farafina ka hɛrɛ, diɲɛ ka hɛrɛ, dugukolo in sanfɛ kiyama kɔnɔ. Bi ye janvier kalo tile 19 san 2022. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka sela ka kiraba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Radio fɛn fɛn bɛɛ sɔgɔlen bɛ an na ka se ka to émission in a ka tɛmɛ wagati min na an bɛ ka kɛ Bamako kɔnɔ yan Musabugu u ka yɔrɔ la. Kɛrɛnkɛrɛnyala Radio Seko Kaye mara kɔnɔ an kɔrɔkɛ Blaki ani radio personnel k'u bɛɛ fo. Radio Gajaga n'o ye an yɛrɛ ka jamana radio ye minnu émission sɔrɔla an ka dugu CDR tɔn fɛ Fransi ka se Gajaga jamana bɛɛ la fo Mauritanie kɔnɔ fo Sénégal kɔnɔ Kayena mara bɛɛ ka se fo Jankunte Kamara Jɛma a dugutigi ladalatigiw diinɛtigiw k'u bɛɛ fo. An ka radio filanan Segu kɔnɔ radio Ɲɛlɛni k'an woloba Bamu a bɛ dugawu min kɛ ale ni anw ni jamana ye ka minɛ don o don Ala ka dugawu Ala ka timɛ. An ka radio directrice an kɔrɔmuso k'a fɔ ma ka radio directeur de programme Baba Maïga k'a fɔ a tɔgɔ la Segu CDR cɛ a n'a muso le mouvement des Rastas de Segu k'u fo. An ka karamɔgɔba Seko Lasina Kanɛ k'a fɔ a n'a ka kalandenw n'a furumusow n'a denw a tɔgɔ la ka Segu diinɛ bonda bɛɛ fo. N dɔgɔkɛ Mulayi a ka radio Star FM 1 et Star FM 2 Bamako kɔnɔ ani Sikaso ka tɛmɛ fo Banamba Kulukoro mara bɛɛ ka se fo Côte d'Ivoire dugu caman Daluwa Buake k'u bɛɛ fo Sikaso cɛkɔrɔbaw k'u bɛɛ fo. Farabana Mustafa n kɔrɔkɛ n balimakɛ a n'a ka furumuso n'a denw Kangaba kɔnɔ k'u bɛɛ fo ka se fo Manden kɔnɔ ka ne yɛrɛ ka dugu Jo a cɛ a n'a muso k'u bɛɛ fo. Bi an bɛ émission daminɛ ni kibaruya goman 2 ye. Kibaruya fɔlɔ o ye an ka cɛkɔrɔba an ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ne ne b'a wele ko Buwa n ka kɔɲɔmuso dencɛ Ala y'a ka kalifa minɛ a la ka si to san 76. An bɛna Buwa ka hommage rendu su in na. N'o bɔra yen kibaruya goman 2 o ye n terikɛ n jɛɲɔgɔn n balimakɛ Etienne Fakaba Sisoko. Kunu u ye mandat d'a kan k'a bila ka taa kasobonba la. Etienne, par ma voix, l'ensemble des militantes et militants, l'ensemble des sympathisantes et des sympathisants de Rasbach et du CDR, on te souhaite un bon séjour à la MCA. Nika Solado et ses placements sous mandat de dépôt, qu'il soit une opportunité et que la maison centrale des arrêts soit ce que fut Robert Island pour Mandela. Kasobomai, Anika Blali, que ce soit ce que fut les prisons d'Atlanta pour Martin Luther King. Kasobomba, Ani Blali Kasokono, que ce soit ce que fut la prison de New York pour Malcolm X. Etienne Fakaba Sisoko. Iblali Kata Kasola. Ibe Kasobomba Minkono. Que ce soit la prison de la Havane, Ernesto Choste, Fidel Castro, Kaso Kera ye Mouma, Cuba Kono, Alakake Oye Ima. Nabila Issou, Kaso Kera ye Choga Mina, Etienne Alakake Imate. Kaso avec Kongolo de Kono Ate Farokolo la. On peut priver un homme de jouir des bienfaits et des plaisirs de la liberté physique, mais rien ne vaut le bonheur moral.
Dove kenema avec kasola nama glomi ates nogo. Dove kenema suina nama snogo frata ates nogo, sa conscience Dieu ne le laissera pas tranquille. Mais dove kasbomba kono depa ba sera a consema avec snogo, il est tranquille au fond de lui. L'homme c'est le mental. Je te connais Étienne, je sais combien tu es un guerrier dans ton mental, psychologiquement, moralement dans ta tête. Tu es avec des frères là-bas, tu es avec des amis, tu es avec des camarades, tu es avec des compagnons. Étienne Fakaba Sissoko, courage à toi. Mon frère, à très bientôt, Inch'Allah. Ambedo, Kadou ke alaka noya ke bubeye. Alaka bubeye, alaka fayi sigarema. Alaka lakana. Alaka lakana. Alaka lakana. Et mon frère Tcherno Hassi Diallo, à la maison centrale d'arrêt. J'ai pas besoin de te dire, mon frère, courage. Je te sais déjà un combattant depuis Aleni, depuis les années 90. Je te sais un homme serein. Je te sais un homme profondément pieux et croyant. Courage à toi, mon frère. Sira Thomas Djamblé. Ibeka Mabatala Alabatala. Nima bananima ite bansiginima. Wertem Ibeka ka fatuli kibaruya minasi anka wertem name. Nous commençons ce journal par ce communiqué du gouvernement de la transition relatif au décès de l'ancien président de la République, M. Ibrahim Boubacar Keïta. Le gouvernement de la République du Mali a la profonde douleur de vous annoncer le décès de l'ancien président de la République du Mali, M. Ibrahim Boubacar Keïta, à la suite d'une longue maladie ce dimanche 16 janvier 2022 à Bamako. En cette triste circonstance, le gouvernement de la République du Mali présente à la famille du défunt ses sincères condoléances et prie pour le repos éternel de son âme. Le gouvernement de la République du Mali et le peuple malien saluent la mémoire de lui disparu. Les informations relatives à la cérémonie funéraire feront l'objet d'un communiqué ultérieur. Ibeka akafaturi kibaruya mincharila jamana akuna fonenti basoba sanfe odunyaniye kashito sambi wolonvla ani woro akafaso kanu mabese kasika kobela Ibeka fanfe fe woro aka jenaja ka kibaruya beke munye kobeka dama kibaruya ko chari jamana don kulokan communiquer en substance. Mounouni Ibeka Djera Ramadenya Bara Siraka Politiki Bunankun Siraka Wartemi Ulu Do Soro Ibeka Kademaya Kono Sibilin Koro Uye Musoro Kafo Unibeka Che Jeka Masugo Mindo Anga Jekuru Lame. Ibeka m'a toujours traité comme son père. Parce que je porte le même prénom que son père. Quelle que soit la situation, quand souvent il commençait à s'énerver, je dis mais attention, tu es en face de ton père. Et tout de suite le sourire revient. Non, vraiment c'est bon. C'est un grand babo qui vient de tomber. Un homme qui restera dans l'histoire du Mali en ces moments difficiles. C'est que le président Ibeka l'a mis aujourd'hui, comme il n'a jamais cessé de faire. C'est prier pour la paix, prier pour la cohésion, prier pour l'ensemble des enfants de ce pays-là. Il a donné de main de lui-même, il nous lègue un pays aujourd'hui. Certes, nous sommes dans les difficultés, mais si nous nous donnons la main, si nous sommes ensemble, il n'y aura pas de défi comme ça relevé. Parmi de nombreuses personnalités venues présenter les condoléances, l'ancien président de la République par intérim, le professeur Diankouda Traoré. Et je me déteste pour le Mali. Un homme sincère. Delta homme d'État qui avait le Mali chez Bioko,
J'espère que après lui, les choses iront comme il le souhaitait. Vraiment, il est très triste, très très triste. Ma fɔlɔ min kumana o ye Boubacar Touré Bo a ko ale ni b'i ka jɛ a bɔra politiki bunakun na ka taa se fo hadamadenya yɔrɔ a ko i bɛ ka fa tɔgɔman de ye ale ye i bɛ ka fa tɔgɔ Boubacar ale fana tɔgɔ Boubacar ko n'a tun dimina ko tun mana gɛlɛya cogo cogo n'a kɛra ale ɲɛna ni ci bilara a ma n'a nana n'i bɛ ka bana cogo cogo n'a ko i bɛ ka ma ko i kɔlɔsi dɛ i ni fa de bɛ kuma la i bɛ ka kuma de wula fa tɔgɔ ma n'a ko i bɛ ka ma i ni fa de bɛ kuma la ko i bɛ ka ba kunbiri a tɛ tɛmɛ o kan bilen o bɛ k'o ko bannen ye a ko kuma wɛrɛ t'ale da bilen ka fɔ Amadou Koita ko maa don maa min jɛ kɔnɔna na hɔrɔnya o da ma to a la a ko maa don maa min faso kanu o tun b'a dusukun na a ko maaba dɔ taara a ko a taara ka jamana t'an bolo cogoya min na mun tun bɛ a nin kan a ka laɲini ye jamana ye a ka lafiya sɔrɔ ko Ala k'o latigɛ professeur John Kounda Traoré o ko mɔgɔ dɔ maa min i bɛ se ka siga ko bɛɛ la fo faso kanu ko tɛ a la k'a ni jamana o kanu de tun bɛ ɲɔgɔn na o b'a dusukun kɔnɔ a b'a sɛmɛ la a ko bi Ala ka wele sera a ma a ko Ala ka wele sera a ma ka hami min to a la faso kan ko Ala ko hami na waleyali nɔgɔya a kɔfɛ mɔgɔw ye dugukolo in kɔ kan jamana ye a ko ale bɛ se k'o de fɔ k'o d'a kan ma fɔlɔ min ni a kɛra Mali kɔnɔ depuis Ala ka Mali da premier ministre min ka dɔgɔ mun si ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye maa min ye denmisɛnnin ta k'a kɛ premier ministre ye kabini Modibo Keïta fo bi o kɛra IBK ye a ye denmisɛnnin min ta k'a kɛ premier ministre le plus jeune de l'histoire du Mali le plus jeune premier ministre Moussa Mara o ye mun fɔ a kan k'o lamɛn. Moussa Mara, bonsoir. Vous avez été Premier ministre d'Ibrahim Boubacar Keïta, que vous connaissez donc très bien. Il avait fait de vous le plus jeune Premier ministre de l'histoire du Mali. Quel souvenir gardez-vous de celui que vous appeliez un temps votre mentor politique? D'abord, vous me permettrez de présenter les condoléances à la famille du président IBK. Sa perte suscite en moi de l'émotion et de la tristesse. Comme vous le dites, en pareille circonstance, il faut surtout garder des souvenirs positifs. Moi, le premier souvenir positif, c'est d'abord quelqu'un qui était humain. Il était d'un commerce facile, tenait des conversations tout à fait de manière humaine et facile. Et c'est quelqu'un qui était un être agréable à vivre. Ma collaboration avec lui, j'en garde un souvenir personnel positif, quelles que soient les péripéties dans lesquelles son mandat s'est passé et surtout s'est achevé. Je pense qu'aujourd'hui, ce qu'on peut garder de IBK, c'est surtout, c'était un être humain avec des valeurs humaines très prononcées. Est-ce que vous aviez gardé contact avec lui? Est-ce que vous aviez écho un peu de comment lui vivait l'actuelle situation que traverse le pays, le Mali? Malheureusement, depuis sa chute en 2020, il s'est éloigné de la chose publique et politique. Il est vrai qu'il était malade, il faisait de fréquents séjours à l'extérieur du Mali. Et quand il était à Bamako, il passait l'essentiel de son temps à domicile, suivre les soins, et il faisait aussi évidemment attention à la pandémie de Covid. Donc on avait des nouvelles de lui qu'à travers des personnes interposées. Ce que je savais, c'est qu'il était peiné par ce qui arrive évidemment à notre pays. Et évidemment, il s'estimait au moins en partie responsable de ce qui arrivait. Je pense que pour son âge aussi, c'est quelque chose qui ronge une personne qui est sensible et qui est toujours attachée à son pays comme il était. Alors, lorsqu'on parle un peu, ou lorsqu'on entend les réactions du côté du Mali, on met en avant cet homme politique qui aimait profondément son pays, le Mali, et lorsque l'on entend les réactions
au-delà des frontières du Mali, eh bien c'est toujours cette même réaction qui revient, un panafricaniste hors norme. C'est le souvenir que vous avez d'Ibrahim Boubacar Keïta. Il aimait profondément son pays, mais aussi son continent. Oui, il faut savoir que Ibeka, sa génération, c'est la génération des indépendances. Et donc, ce sont des hommes politiques qui ont toujours eu à cœur d'abord d'assurer l'indépendance de leur pays et d'assurer une présence de leur pays sur la scène internationale et surtout d'assurer et de favoriser l'unité entre les pays du continent. Donc un panafricaniste, quelqu'un qui croyait profondément à la diplomatie et à la place de son pays sur l'échiquier international, c'est pourquoi il était toujours présent à toutes les occasions sur l'échiquier international qui se présentait. Donc ça, c'est là vraiment incontestable. Mais aussi, c'était un homme de culture. C'est des cultures universelles, je dois dire, puisqu'il a passé une partie de son enfance à l'extérieur du Mali. Mais il était un quart de sa vie en France, justement. Un quart de sa vie en France. Et il aimait raconter son amour pour la littérature française, pour la culture française. C'est quelque chose dont il parlait pour vous? Absolument, et aussi profondément ancré dans la terre malienne. Moi, je séjournais aujourd'hui dans le Mandé. Le Mandé, c'est de là où il est originaire et il ne passait pas plusieurs mois ou plusieurs semaines sans passer par là. Donc c'est aussi quelqu'un qui, tout en étant ouvert à l'universel et en étant d'une culture exceptionnelle par rapport aux questions internationales, il était aussi profondément ancré dans sa terre natale qui était le Mali et le Mandé de manière générale. Donc, un être humain, je dois dire ça comme ça, une personne profondément humaine, très sympathique, empathique, qui était entière. C'est pourquoi régulièrement vous étiez témoin ou on était témoin de pleurs de sa part ou souvent de fous rires. Il était entier, il ne comptait pas et il ne faisait pas semblant. Je pense que ça restera aussi de lui. C'est pourquoi la plupart des personnes qui l'ont côtoyé ont gardé quand même une image positive, même si on a été quelquefois adversaire ou on a été quelquefois dans la compétition, même ses opposants garderont de lui l'image qui était attachée à la personne humaine et qui respectait profondément la personne humaine. Merci beaucoup Moussa Mara, ancien Premier ministre. Moussa Mara. Ako ambe wakati min kono journaliste ka yamaria aka tashi blake fure ka do dunge abange bagawe ako ambe tusukasi wakati kono ako tiendo ibeka dana dale ka ke premier ministre ani funangeni shi ambe wakati min kono ako ne wakati ni be kuma maka mami tanyana aka nyumo ikawo de fo kosobe ako mado mami ramadenya tumala afe sigina fe borutun kadi ako halini aka mara konona na gelew sorola kono mara ke chugo ani mauche kren yalla aka fanga ere bana chugo amina halini o banchugo shi chamanye nga mugodo mami ramadenya tumba dusukuno ako kabini ibeka bora fanga la uti journaliste tunya nyininga ko ani ibeka tu nyonyewa ako ai ale na ma nyonye ibeka bole fanga la atora kaso wati ni wati abeti frake kokan abena abeso awati berani coronavirus fana ashibe wati mina akaboli ntiseka chaya akonga ufla betume maudo mamunu meta boye ulu ma kibaru ya soro munu tumeta boye ako tumena funya na ko mogodo ni tawta kata soro iba soro jamana be gelea min kono mu be jamana kambi atorolendo ahamimbala ako tiendo aba fo gelem be jamana kambi ale nobe ala halna betaye ko o ashibe romina nini tuzuka si suku kerika ni hami suku darika ka shito hakemina ka fara banauka kabe mo ko ba sene joalsi ba nyininga ko we mali kono nan ngani mali kono be ko modo aka faso kadai ko ni bora mali fona kono jamana koka kren yana farafina kono hali farafina kofe ko bejele ndo aka ko mamindo mali ba tusukuna chogo mi farafina ba tusukuna ti musa mara ko tiendo ko ni be kawlaje uka serew ulu de independence kele baga moye
il est de la génération des pères de l'indépendance. Au Kama, ni Oulaje, Uluka Munu Yula indépendance Krela, Uka Hamide Tumye ka Farafina, Bere Tumu du Sugungono, Farafina du Sugu, Jamana Kelendi. Uka Miri ka Farafina, Fanaka drapeau se ka Korota Dien Fambe, ka Farafina sans Korota Dien Fambe, ka Farafinga Yerema Horanya Segama Dien Fambe. Kode Ato Itumbaye, Kene Bat Kungasiki Dien Kono Katunteta Keneka, Akanga Kelen, Kutali Kuntako voyager Kadaye, nga ni uko generation naje uko jiemba be sigiro ro Farafinga anka ke Farafina kanka ye tobe mun fo iko fo ifana kata ira kibe se kola miri fana bila munte to tay ikada ira la ko faden kene kade fado me nyogon donka nyogon bunyai ko de kumbe kuno kosobe akode oyi ako biamero mina mogodo mami to muso kwama ko effectivement mogodo Francis tariku koro kadai Francis dambe na tabulo kabu don kosobo kun kadai Marako tien ko nga ko Francis Clintere ko krenkren yala ere bora shia mununa dambe mununa bokulu mununa krano e mande mangawi ako ko kunga boabulo ni jien fembe ka kunga geleina ka kuma kama anga dambe nanga tere ku fuyi ko mamindo afashia kadai afadukulo kadai wa atemo lano e adisu korota lano mo fambe o korote fona kate mo gore shia fe atemo gore ka tere ku fe aba nyini ko don tout en restant ancré dans sa culture, il était ouvert à l'universel. Donc, ako mado mami, aka haramadea tungabo, ode kama kodo beke iba yabe kashi, o kodo beke iba yabe yele, koni ma famu, meni gerla de ribado, ko mami ndo aka haramadea kabo. Ça, c'était le témoignage de Moussa Mara par rapport à Ibeka. Français ambassadeur Kro, Nicolas Normand, au fana mufo akan, Ibeka, Mali, ani Francis Tché, Ibeka tume chokodi, angal lame. Nicolas Normand, Ibeka était un soutien indéfectible de Paris. Alors, Ibeka aimait beaucoup la France. La France ne lui rendait pas forcément. Les relations étaient un peu tendues souvent entre Ibeka et la France. Par exemple, au sujet de l'application de l'accord d'Alger, Paris trouvait que les choses n'allaient pas assez vite, à tort ou à raison. Donc, c'était pas le beau fixe entre Paris et Ibeka, contrairement à ce que certains pensaient. En plus, il était plutôt socialiste avec Sarkozy, c'était pas la même tendance politique. Bon, enfin, ça, c'est peut-être secondaire. Voilà. Mais sur la corruption, il a essayé de faire un défaut. Ako, allez, tu es ambassadeur. Ako, maube moufo, ko, oni tient kadjan. Ko chaman kono ko Ibeka tumbi ko Francis ka lake abatika kono nako mu akake. Ko nga tient mu ye Francis ni Ibeka che. Ko atumandi fo kana se wakati la français ore sigara Ibeka la surtout accord à appliquer lila ko accord appliquer lila to utumba faka ke chukamina kama sonka kiti o kera geleya baye ani français nyamugo ni nyogonche wakati la ko me machamante odon o ye diplomatie roye ako mugo kunkono ko français ka lakedo ananani français ko mu abake accord ko comme vous geleya fait sur l'accord ko la wallalila ko Ibeka bana ka ke chuko mi Francis tunya fo chuko amina Mackenzie, ça c'est un témoignage très éloquent et c'est l'occasion ici d'appuyer ce que Nicolas Normand a dit. Deuxième tour bané Néné Rasbach a témoigné. Domina Cour suprême et Cour constitutionnelle Ibeka installé. CDR a une conférence qui a fait Sariala. Faut y tester ka Ibeka boemble. Fona rêve barabla. Walma la ka wole serama. Ou bien banaya sur mumba tese ka keni couru au constaté. Au coffre assemblée président de Bénin. Agnofo. Agne keleke boube kelenga foko kata législative là. En tête élection fauchila faut qu'à réformer que anye keleke amason concertation ani Soumaïla do ani Shogel do ani banja ibe balola Shogel ere balola ala nana ke Ibeka akoko avec concertation do kun kele kala ere te bo Mali kono bube itara bachili bara kata Soumaïla bara kata Mariko bara kata Moribo Sidibé bara mogo mason ko fo ka ke dialogue di Ibeka laban nana ka ke dialogue yi
ka Baba Agib Jarata et Baba Agib Aidarata, Aminata Draman Traoré, Pinochet, ani l'ambassadeur Cheikh Jara a une publication de Kuna BC à Chimabi, très éloquent que je vais lire. Sanction quand en sera dialogue kera. Ambolé ka déclaration que ngameta dialogue la. Ndara Europe, kata Afrique, kana. Donc les mbebo sport là, nyenga Tchokroba Mohamed Ali Bachili a appelé suivi d'un message. A comment message kono ibeka yewole a comment konga fie ki katra aka numéro flé appelle-le. Il m'a dit, il m'a chargé de transmettre à mon fils de venir me voir. Konga fois de kakata. Pour la première fois, ngabika ka numéro sur Nyaoule. Il y a un message chama. Moins de 2 minutes à y répondre. Car rendez-vous dit, dimanche Mbeddaoukan, basé là à 17h. Dimanche à 13h, un message chima, ko basé kadja, basé biko barakeoranga ke dukononai. Ce serait plus convivial entre père et fils, toujours à la même heure. Et je suis arrivé à 17h. Ntado mundo. Ndona en flash salongono. Ndona droit ko kwa bo, ibene ba de toro. Ukuma kera ya cheta, engi biba, ibika kwemso dengue cheta. Anyasiki. Garde koru ira yele la ubora. Ako mon fils, mate djenyan. Nyam me ko seder kwa beta dialogue la. Mini ninga kumina fui. Aujourd'hui, je tenais personnellement à te réitérer mes respects pour votre sens élevé de la République, du dialogue et de la démocratie. A connu de défi. Fait tout foragné nyadoni de la Kawi républicain. Seul le dialogue est l'arme d'un démocrate et d'un républicain. A connu de défi. Il m'a donné un livre d'un grand penseur grec, Abana. Madanaï. Merci mon père. Mon ateki m'a bâché, m'a fait qu'il y a accord coin mon débé parce que on ben ta dialogue pour défendre entre autres accord Kareli, accord fiston ici. Nous m'as signé d'un jolé, nyensi. Accord me fait l'offier bi, oui. Accord gla fait béni Francis qui accord ko domba do mon bakono. L'OCRS depuis avant, à Livrou, à Dalenflé. Yannick n'a d'autres, mais en mana. Kabini colonisation, tu m'a fait comme a ko manina, mais histoire. A quoi n'y a pas ni signé Wati, tu canto Chugamina. Mbadouania signé Chugamina. En son nom, a Kumina Mbado. A ko. Ube munko ate sorone bolo akonte kene nyina mayala kanto malikna akwa ube se kadaula i femme yeni ako c'est pas le président qui te parle mais c'est ton père qui te parle mumbe ki joro bene joro ateke de mon vivant à la tête du pays Nicolas Normand bora ko difo abora fanga la français ou bora ko ashim nunga fanga e munke accord lance en 3 mois ko ibeka en 6 ans maseka ke. Je suis témoin. Mackenzie Antarati. Ça, il me l'a dit. Et à Boile Fangala de Makoronga Franci à Tondara la Cabana. A quoi n'y a mouni ni beka fait sans woro. Amasoro, Kalo Sabanya soro Asimi Numbulo. Donne moi beka, ça m'a rappelé quand Makoron a dit ça, ça m'a rappelé ce qu'Ibeka m'a dit chez lui à 17h. Boire 2013, Angala Meya, Nakake présent, à Yemoufangala. Officier supérieur, officier généraux de l'armée malienne. Pendant 7 ans, j'ai eu le bonheur
abord, dès ma première mission de chef du gouvernement de ce pays, je me suis convaincu des efforts fabuleux qu'il fallait mettre en œuvre pour donner corps et vie à l'armée malienne. D'où cette idée du même de programmation et d'orientation militaire. Ce colonel des forces armées n'a jamais cessé. Même aujourd'hui, il ne cessera pas. Je pense qu'à chaque moment, sa vérité. Si aujourd'hui, après des semaines de turbulences, de manifestations diverses, ponctuées hélas par des victimes, devant lesquelles je m'incline, que je n'ai jamais souhaité, chacun dans ce pays le sait. Pourquoi j'aurais toujours mis en garde? Et que on est dans la rue. Aura Keto, Ibeka est fangabla dominant. Le 18 août, un discours Mickey au sou, au de Flémier, Angasega Kankaname. Officiers supérieurs, officiers généraux de l'armée malienne. Pendant 7 ans, j'ai eu le bonheur et la joie d'essayer de redresser ce pays du mieux de mes efforts. Car, dès d'abord, dès ma première mission de chef du gouvernement de ce pays, je me suis convaincu des efforts fabuleux qu'il fallait mettre en œuvre pour donner corps et vie à l'armée malienne. D'où cette idée du bail de programmation et d'orientation militaire. Ce colonel des forces armées n'a jamais cessé. Même aujourd'hui, il ne cessera pas. Je pense qu'à chaque moment, sa vérité. Si aujourd'hui, après des semaines de turbulences, de manifestations diverses, ponctuées hélas par des victimes, devant lesquelles je m'incline, que je n'ai jamais souhaité, chacun dans ce pays le sait. Pourquoi j'aurais toujours mis en garde? Et que on est dans la rue, on ne sait jamais ce qui peut en résulter. Le bien ou le pire, hélas, le pire en a résulté. Si aujourd'hui, il a plu à certains éléments de force armée de conclure que cela devait se terminer par leur intervention, ai-je réellement le choix de me soumettre? Car je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé pour mon maintien aux affaires. Pourquoi? Je voudrais, à ce moment précis, tout en remerciant le peuple malien de son accompagnement au long de ces années, de la chaleur de son affection, de dire ma décision de quitter mes fonctions, toutes mes fonctions à partir de ce moment, et avec toutes les conséquences de droit, la dissolution de l'Assemblée nationale,
sein du gouvernement. qu'Allah aide et bénisse le Mali. Je ne trouve aucun moyen vis-à-vis de personne. Nyebika ayef bora fanga la domina. Coup d'état kera la domina. Discours aka discours là-bas. Ako surasi jalatigi baw. Surasi jalatigiw bɛɛ. San 7 Ala ye a garijigɛ nisɔndiya kɔnɔ. A se ye fɛn fɛn ye ka se ka jamana in ka tile k'o baara kɛ. A ko kabini ye baara daminɛ hami fɔlɔ min kɛra a la ni ale yɛrɛ tun dalen b'a la hali bi ko jamana in ka ɲɛta b'o de bolo o ye ka lakana sigi bere ka yɛlɛma don la k'o tilen. O de kama a ye loi d'orientation de programmation militaire a y'o hami ni o sariya ta. A ko ŋaniya min n'o kɛra la ka baara fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔya la ko hali bi a filɛ kuma na yɔrɔ min na o ŋaniya kelen de b'a la ka ɲɛsin jamana a redresseli ma ni armée tilenni ye. Ko nka ni bi dɔ hami sera ma u dɔw bolo fo ka n'u wolo hadamadenw ni bɔnɛni na kangari tɛ kangari ye a ma mun da ko ka bɔlɔn kɔnɔna minɛ ka ko dɔw kɛ bɔlɔn kɔnɔ dusukasi ni fɛn ɲini na k'i b'i bɔ don dɔ bɔlɔn kɔnɔ i bɛ ko daminɛ don dɔ bɔlɔn kɔnɔ nka a bɛ ban cogoya min na o bɔlɔn bɛ se ka wolo ko bɛɛ la. A ko nka ni sɔrɔsi dɔw ko k'olu ka miiri n'u ka faamuyali la ale ka walanbila o de bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ kisi ka ɲɛta sabati. A ko est-ce que se bɛ ale ye bilen wa? A ko ale bɛ yɔrɔ min a t'a fɛ jeli si ka bɔ ale kama ni faso ka hɛrɛ b'o de la. Ale jɛra ka baara bila bi sariya ye hakɛ min d'a ma ale ka baara bilali o bɛ wolo mun na sariya hukumu kɔnɔna la a ye assemblée ci ka gouvernement ci. A ko a bɛ dugawu kɛ Mali ye Ala ka Mali dɛmɛ maa si juguya t'a kɔnɔ maa si juguya t'a kɔnɔ. A ka discours laban kɛnɛma ka ɲɛsin Maliɲɛnw ma o de filɛ nin ye. A b'i tɛgɛ bɔ fanga nɔfɛ tuma min 2013 aw ni anw an ka IBK lamɛn. A bɛ n'o fana jamana in n'aw ka dɛmɛ y'a di ne ma min y'a kɛ a bɛ kɛ kuma caman fɔra a ye sɔrɔsiw ka mɔgɔ dɔ ne bɛ sɔrɔsi ka mɔgɔ ye e ka jamana ma a ye ni sɔrɔsiw man di o bɛ jugu bɛɛ na ni sɔrɔsiw ka di ko coup d'état kɛra fɛn min dama ni sariya ye nka a y'an bɔ dingɛ min kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn an ka fara sigi yan sa an ka sɔn Ala ta ma. Ne ka baara ni a ye min yir'an na n'a ye dɔ fara ka kari don u se ye nin b'a kɛ nka n b'a dɔn dɔ fana a b'a la n tɛna boli a ɲɛ ni sɔrɔsi diya ye n tɛna boli sabula fɛn kɛra ɲɔgɔn jogi dɛ a min min fɛn ni mɔgɔ ye k'a labɛn fo ka don ka labɛn pour que ni maa o maa ye hakili jugu sɔrɔ ka se Mali ma i k'a dɔn fɛn min ye sira la ye. Ni tun ye en 2013 an bɛ campagne waati la waati min na a kɛlen ka fanga sɔrɔ 2018 ɲɛkɔrɔ mandat filanan nɔfɛ a ye meeting min kɛ yɛlɛmane armée ko kelen kan an ka kuma bɔ an ka bɔ a lamɛn. Donc, ini aussi min tɔnɔ ye o t'o si ka sa ye dɛ ne ye min sɔrɔ ne yɛrɛ dabaliya banna k'a fɔ an bɛ Maliyɛn minnu o niveau la bi
mais colonel d'Amérique, mon fils, avant d'Amérique, il a été un rôle. Ndendo, la fois, il a embarqué au Canada. Voici la piano. A hobby. Quand tu veux amener comme lui, au dilemme, Kanakana. Parce que je vais vous parler d'Amolo. Amolo va se lancer dans le degré. Parce que quand même, aujourd'hui, il y a un fond. On ne peut pas acheter un peu. Comme c'est pour sourire, ni au Kenya, en cas d'assez, car Parouchi, Rafarouba, car d'autres commandes, car c'est du coup là. Les projections sur le terrain. Mais avec les choses humaines, ils parlent beaucoup d'Angoulou. Pour nous, il y a un travail, oui, d'Angoulou. Hélicoptère clé d'Angoulou. Avion clé d'Angoulou. Pour Bella, pour Antébara, Car Jamanan n'a pas pour le café, car dans ce moment-là, il m'a tout amené une barre de mouquet. Mais il m'a dit, ça m'a dit, on n'a pas. Pour venir une mouquet, pour le café, pour le sol, marcher là, pour le produit. Allah, tu vois, Joto, quand on peut voir dans une mouquet, là, ça m'a mis pour me mettre un coup fort. Du coup, je vais vous dire que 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 je Prendiamo le apologie. Avete le buone apologie. Pour le Nigeria, puissance personnelle de la nation est moche. Alors nous prenons le tambour. On a solo actif. Nyamajo, anibara kitu tena. Mackenzie nitunye bois mongain. A quoi vena domina ka armeta bangolo kelen konte. Aye waru tomoto. Ka hélicoptère clé. Fla. Pankounou. A ko abetala domina campagne na armée de l'air nyamogo ya foye. Ko avion tant ani ko de be Mali bolo ni Nigeria borala anda fe jamanay machite abe mumulo wati jongli to armée de l'air nyamogo yi chef d'état-major général anaka adjoint au colonel Wagewuli beaucoup kulu de afoye ko tout est bien Wagekeli boabe tien sobi aye mun fana fo Sénégal moti yanga bola main sur l'agriculture amolage anga kunu foiru ani bi foire a d'amour yongere même à région joya ensuite aye pour limouye
à Docrade. Et puis, Baoubeka, pour donc taper. Car donc, pour que Anna, Sénégal n'a pas bouillant. Faut encasser, quand on a ce fond, également. Améro, alhamdoulilah, il y a un encore rien. 726 000 tonnes. Bah, que nous là. En étant, en euro. N'a ola, même pas élément en fait, catégorie, tout à fait nous font là. Vous voyez, 2%. Allah a folie de tout. Ni un tu me sais, en braquet, en baraouébi, comme au Guinée, nous en demain, car il est sur place. Nous qui là, avec la démonstration. Nous qui là, avec d'abord, un peu de disons car nous faisons ça, clairement. Allah n'a pas choisi de faire au doigt parfois on est au-delà, qu'on fabrique comment c'est là, on a chargé de bidoni, au voir ce que nous faisons là. Donc nous sommes aujourd'hui, c'est là à Jalani. Il n'y a pas. Qu'il faut bien, là. Monsieur Bamboulou, même si c'est à 25 litres de lait par jour. C'est terrible. Il y a visite de Brillania, avec la pâte Brillania, machine là. Il y a la chauffe. Il y a pas mal de macro, il y a un macro là où il dit. Car Tana et Shagila, avant que il est côté. Mais il a avancé. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Donc, il y a Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Anya ni fin flata. Armée, ani Séné. Donc, à Fabé Romi, ni lakana be nyata be. Ni lakana be kongo be nyata te. Na ufale nonga ilakana ti yere bolo itati yere. Ni flaira la hakilina min tumbe ala dusu min tumba la armée ani Séné yiri wali ngala ma mashida ki dafay komi kiraw musa maray mu fo ni wati kono ni matara ka nyumo anga hakili jikola fili nya so jondo bebe fili ango nyinin ko don on gana sego ɲɔgɔnna kan n'o kɛra ale bɛ nisɔndiya fili min y'a sɔrɔ a ye armée jɔli dusukun ta ka sariya ta ka wari musaka labɛn ka yamaruya ɲini assemblée fɛ u k'o d'a ma miliyari 1,000 ni kɔ président ka fili kɛra yɔrɔ min mamma ɲumanw ta ka hakilina in na waliyali kɔlɔsiya ka timɛ laɲini na ma ɲuman sugandi ani kɔlɔsili ɲuman le casting des hommes et une politique de suivi i bɛ ka fili ne ka hakilila kɛra o yɔrɔ ye ka dɛsɛ kɛra ye n'o y'a sɔrɔ a tun ye maaw ta ma ɲuman kɔrɔ ye maa min dusu min b'e kɔnɔ o b'a la mun min nin kan o b'a nin kan ɲɛkun tɛ o de b'a kɔnɔ ni ma ɲuman taara hali n'i bɛ nkalon kan ma ɲuman b'a f'i ye ko nin ye nkalon ye parce que nka ɲuman t'a ka sira ɲuman bila ka tugu e ka sira jugu kɔ ma ɲuman o de bɛ i dɛmɛ hali k'i gosi k'i sama k'i bɔ sira jugu kan i kana lebu majugu de bi i poussé ka taa lebu sira kan ni i bɛ ka ye k'a fɔ yɛlɛmane ko armée de l'air ɲɛmɔgɔw ko a ma ko avion 16 de b'an bolo ni Nigéria bɔra yen mɔgɔ tɛ se k'i kɛ an kan o ma su ko ni dugusɛjɛ kɛ ale bɔ yɛrɛ ko avion bɛ dara disi kan c'est que u ye nkalon tigɛ a ye
nous mangalon tigaye a chukoroba teti joka nifo munya fo daro kumakana wari min jatera dombaga ko koni de bese kan avion sukuso wari diru mo tra avion min sawa akulu de kwa ma ko avion se kan kele sukuke natara ye kofe ko teche wari to musakabo avion furaka be bara min ka toke jigina fuloy alede Musa Maraw fo ko hali munun tara boy a bole fangala ko ma ko are ko min be mbi avec a toro ale ren nimbala ay ko chamanye chama to meta chama foye aya don ko fe de ko tiete de son vivant ka fo mo ko ye que j'ai ma part de responsabilité là-dedans. À nous, ces enfants, ces petits-enfants, de tirer les enseignements de ces échecs, de ces erreurs. Allez filaro mi angana flié. Mounyana boulanga do fraukan. Sene ayafo. Bagan hake mimbe ya no golo yele mara. Surasuka fini yananga warbo kata do Chine. Surasuka marfa bla bara mingono yananga ta wardo etu wala kofe samara. O golo se ka dianga artisan maka yelema be bara di mogoma nafulo betoya. Fini msera glan comme taxi là. C'était l'intention d'Ibeka. La mise en œuvre n'a pas été au rendez-vous, mais l'intention n'a jamais fait défaut. Ça c'est Ibeka. Il y a une fois de retenue à Kakshombaola. Bois. N'est qu'à boire. A fargolo taranga bois bandu sukuna. Faut douglo yon voulait boire avec fort. A toi c'est qu'à boire soir là. Kabéakil la digi. Boitara ka kochamanto e mumba to wati don ameni sodia marakote. Ko mami ndo aka kashi yoroni kele. Wa mami ndo akila yele fona yoroni kele. Na ila yele fibi konomne. Wa koro aka kashi jole dabar beban. Profondément humain. Il peut couler des larmes aussi rapidement qu'il peut te faire rire jusqu'à te mordre le ventre. Oh, anya bois la main. Bois ben aula yele santoni. Anga bois la main numéro 1. Fanga ko patena. Tena. Nebe shebena bi. Nimbe nimura gadi. Memu yini. Jara ka here. Fanga mumbak Allah mami don kunu mami don atene sans duru la daba ni président kulwa jola atuntira a jola ko kanye a nyom pale ka do Afrique nga c'est des biens de chiant même pas ka sauce venimoro Anga Savali. On me dit qu'on est trompé, qu'on est lafli. On a ensuite à la tromper. Ah voilà. Ngo, il m'a dit que tu es tout. Tira maula. Eh, il est tombé là. Il est tombé là. Ala ka yelen biga o la temo ko nya nte doni ta ka da ko parce que kone ya juya doni de no avec ni atene ko wallahi abi ko atene ko alhamdulillah rabbil alamin ne boy doni be e ko bobo la yela suina de anga flana na me Mackenzie ani mu kono échangeur ko kadila mao masena dutriu ka fu ka wali madone au nana ma bafla ani ko ka fu mfau ka wali madon kadla ka fu ka wali madon ata go ki jwana yi jwana sere dokela ka dobo juyala ka dobo hasiyala
Kabro irekele la, parce que irekele de l'eau. Il va irekele là, il va irekele là. Il va irekele. Alors qu'avec kuna ya, kuna ngwede tena ka irekele. Oui, kuna ngabaide. Alors qu'en disant, donc à toi que c'est quelqu'un qui a eu faux, aïe mbouya, aïe kaouya, aïe ça, aïe ka segou mbouya. Bois dugutigu almamu pasteru protestant dine nyamugo reka kumala rendez-vous tunte ini bekache ka foye lettrice be ka demande d'audience ke dine nyamugo ute ibekaye dugutigu joro pasteru joro protestant joro almamu joro Diororo natara abafo jamana bulle bulo sebu kelen kono boyana yele infananga bolame ne campagne wakati de Abiyon payan na mekere mi gambia nima auden do wala mandom meke tir wala kamni ala ndama tir wala nabu ndoni ala yikna ya nga ina na don hola ake ga nyama chen asin kumare sabe nti wale ndo do nya wale ngo ntika segundi matani amata nyombe weno mbara tasengi yo ni mami mi ko de bodo bibi na ni wale ibina ande mabala ni wati sira bisira takamo rema Otige niwe diga ke wonde diga ke ni la yombe ndege niwe pem assume be ala don semi e horoyi tele te wale kumari sewi aba bon mamu maya kelele Maya kagere bete mai bete mai de bete mai ala kange mai ali banga temene ne kelenga boy sebu kelen ngono e anga bola me ko bakabla Deka, eko, atama macam fo, na nui bola, kakaba turuke, kaba fuke, atama tak buat biang, buat binawa. Alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil Alamin. Bapa singa ne. Dobila ngwa ngo komi go bama biara fala. Nganga bulanga so turke. Ngiga amina bwa kajo. Aku nama ai sabara sengele bombulu lagi ba bolibire. Yalla pokera ba. Bok magalla ba kangaba angola me. Alsa. Mbalma mande. Manegau nana ainga manega jana ainga yewula irana bi awliti awli balmaya an balmaya wallahi ai min si wasabi sabe kun sabe ai bo ke de kurabi ai bo ke de kurabi Ola foni au bana boita bla masi pakaba boita bla masi pakata
adongo mango yaklibe ni na igo ko boita bla mo shi fakata ko o ngo ne ku itabla ko ne fakana tango te kan ne gen ninya bla ka klaka tawa yele ba isika ko la ko cheni nengadi la ilaha bedi sorojo ngo boita bla mo fakata o ngo korote ni e abla ne fakata e kata ngwai ngate di mablele ayella fofa musharbo kanye jimna lo Mackenzie amba kunchae do minke jamanae l'image que nous devons tous retenir au Ibeka, les prières que nous devons tous continuer à formuler comme celle qu'Ibeka a formulée. Angayibeka kado la me jamanae. Aye ni maulu no aye jumna kado no aye bi. Aka jamana ni alsa anga mamu tembi. Mun tala kasomache, mun be do kuringa. Mun be aka ko kikirumwana, orula haroma kama. Aka ni jamana ya, aka ndeme. Ambe la famille ni aka do aye. Mamun zo nyendo ala kusirugo. Mamunu dimin yongro alaka agrimanduma wase yoma akebalmai ambebe ya wati ndina wati amuru wa yongro anga do fana fuite mabulu galadu abgaladu dole ma fa mot mango hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir odo aka sawrina alaka boda rosmaya alaka an islam shu alaka ye nogoya uma unamena je kitima alaka nogoya Ibeka dort en paix. Les morts ne sont pas morts, le disait Birako Job. Et ben mon côté mo batte ça alebe suma yelema fomso no yambay ami alaka limania aussi sans sukuna alaka shidama adeu Karim Buba alaka shiduma amodon alaka shiduma jamanai ay domi ke jamanai alaka do time ambe. C'était l'hommage ici à Ibeka. On souffle en musique, on revient spécial CDAO Mali.